mal faragana kulukoro woloma ani faragoro ma ni dama danfa dande kwa albi nyangolo abe sabara wala ngala sanji ika bwala abe duba kola wala ngala duguchi ika bwala abe ngala kola ko baja ka de beta bibaja na nyoga kala dawa du naga ngala kama ya ko de basu baji basu ni melko ari tinana bal sala ko baja naga de beta bibaja na nyoga kala dawa du ya mo kama baja ya ko bela baja ila baja ila baja kala Baini mba fana naga kulungana ni banu. Ntlala. Jabian mama sorode. Jabian mama soro. Ai. Ndene mufi. Ma. Ndi. Nyembe bwana todla. Wana ga kulongana ndo. Dugu fla drone ibana che. Okoro de antara roro. Dun la bana bo. Ndi. Ifata maka. Ndeti fado ndebi fado koroti ya bulu ala kelte ninja manaka ne bado otekele kauleba kama nyakoke kakusu ya kani dingire nyeke fateto oyene kona rafli sandi Ma angan kuma indabla ne benjo ni bien fembe nkera chesa Chonga yellow la full missing on your tea fight if I tell Maga. Make we be singama. Haliki singo to Gushera, take a casangetsa. A quanay quamunima in a kiko burige. This one, I'm going to get down Lassa, dinner by a chin, and get yambla. Ma, Molokekule. na sega ta rolla blinde. Kanoke. Deni bache kekule nde anke yamla pepe do harasa. Ni bare kunte fe kani. Manga ita ki kamsi. Ndi. Akarandanga dini.
be hakɛ to denni baya la ne kun tɛ fɛ n ka kuma jugu ka se ma ne dan ha dinyate muna kin fa ka musu ko fo nge fa di ani e soro ne fe ne ba ma furu de me wulwa ngani danga ya ku dinje nina atabeki ne di ti ka ko di dande e ko be fa mo wani ka di na tiganna e fa fa te ye jugo ka o jugo na lenda ni na buli kera fuyi na ma ke ko kera fuyi na dina bal adi kera fuyi ma i be yafa ma ne kun t'a dɔn ko n ka kuma in bɛna don i gasi la ndi ne be yafa kɛ santa an ye boli la an tɛ kun dɔn yɔrɔ sɔrɔ ne bɛna ko ne dusu bɛ suma yɔrɔ min ne yɛrɛ ko mun na i fa ɲɛ tɛ da i la a ye segin ka ne ka muso ye ne tɔɔrɔ ma ne sɔnna i ka kuma ma ne bɛna mun ne kelen kɛ sisan ayiwa nde o diyara n ye ni k'i sɔnna n ka kuma ma fɛn bɛ n bolo n b'a di i ma i b'a siri kana su ni tile a kana bɔ i kana n bɛ o di i ma i ka taga jigi fɛ filadugu kɔfɛ ko ne y'i ci a ma n'o y'i benkɛ ye n'o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ne yɛrɛ bɛ taa mande ni jelikuya tɛ sera ka den ni fa cɛ ban ka dɔ fara k'a nɔgɔya dɔɔnin o tun bɛ diɲɛ dɛ tun bɛ diɲɛ fɔ ka o dama tɛmɛ Dari mari. Kulati, abe titi, nyawa ya abe titi. Awalo, taji tu. Mari kira jani mari bulanje. Dari mari. Wow. Wow. Nyawa mari jabati. Badi. Awalo ko. Nyawa. Nyawa ni. Nyawa masara. Uti. Asama po. Yakaya. Dari mari. Mari kira jani mari bulanje ni. Nyawa masara ura. Abe tu ko ko. Nyawa po. Akaya. Yakaya. Yakaya. Dari mari. Mari bulanje. Nankoro wuli hani jibengama kone kuti tasa komi bani jigifu Nam? Ina nan fa. Oh, no, no. Así. Nisa. Ba. Tomo ka kana. Sorose. Tomo ka. Bashi. Somo ka kene. Somo ba kene. Ba. Ina ta mini. Yele. Na kuye bi ta fa dugusi ye. Ni nga kolonga ni ba fa ka dugu chechi. Na kuye. Na ta bashi. Ho. Na ta kwai. Ho ta.
tile fɛ ye o tɛ hɛrɛ ye jamana ma a hɛrɛ tɛ hɛrɛ bɛɛ tɔɔrɔ somo ka kɛnɛ u bɛɛ b'i i fo muso ni denw u bɛɛ b'i fo n ba a kɛra di juguman tɛ dusi n se ya bi hɛrɛ tɛ ne ka ɲankɔrɔ n ka mɔkɛ tiɲɛ n ba tiɲɛ n ka bamanan gundo ɲankɔrɔ de bɛ k'o suye ka taa n'o ye jamana kɔnɔ n b'a ka k'a ɲini a seli ma ya wa a sera ayiwa a n'a ba tɛmɛna ɔhɔ e m'a ta yɔrɔ si dɔn ba juru tan kelen ma to ta fan kelen dɔn n b'a kɛ k'a ɲini dugutigi ni n y'a ye n ye yɔrɔ o yɔrɔ n'a donna mɛnɛmɛnɛ seji kɔnɔ ne soma bɛ don a nɔfɛ ne soma wulilen don a nɔfɛ ni n y'a ye n b'a fa kunugala ye bolo an ka nɔfɛ k'an b'u fo n'a mɛn kadigi mari mari kiri kɛra jeni mari voyage kulukɔrɔ bolo mari fara lɔba a bɛɛ sabara wolo wolo la bɔ bɛɛ duguma bolo la kadigi mari ɲanakɔrɔ sira ɲuman taayɔrɔ ɲuman ɲanakɔrɔ taayɔrɔ ɲuman sira ɲuman taayɔrɔ yelen
hoto woni durani mi anda ɗo yaari anda fuɗe hoci anda ɗo fufuji hoto yaari ora taw en ɗo hollam ɗo woni mi yiyalmo anda ɗo woni anda ɗo woni ko hoɗuma nangude mo durani walan taw en ɗo Ankulete fria to makar ko kanawa ne kame de made ankulete fria to makar ko kanawa ama de matu ne to kame kana denkisi ka taga kluben kanawa ka faso kisi tumuma ka tiacho kisi ngure nyara ka kana jo adala Nangu ɗo kusa nan kosa nange kosam kananke oɗo maccuɗo wari an taccita leydi meɗen e raffitinangal maɗa o garɗo darde gundoji leydi ndi nenno dande makko ana hani taƴede o nana fulfulde na o nanata gelajo alamo ko nga fuye donnanga jamani kono iba ciña ambi kantige kane kantige ce tawla an man dondi ni ko na korote mbaw petakme kana ge nani ko haalno o yene andamo e mbawmo hirsude sintawde mbawnomo hitto e mbawmo hirsude to wala no Allah miilado halkane
ko ɗum woni bama kananke sen tinnaki wañɓe naati leydi men ndi de sabu yimɓe men heewɓe mbarama joni min tan heddi so ɓe ngari ɓe bonnan leydi men de o nanina min nani o nani naniya aywa yaha aywa holi ko milɗon e ɗum ɗon ayo min yaa ko milmi oɗo suka o wala merejo neɗɗo nde sa yii cukkiri so wona piyandi nde anda ko woni e nder mayri mini ɗum woni hakkille am mi faami delajo lamdomo hono wiyete ce a kongi ñini nga e toko ne togo ñanankoro kananke o ñanagoro wiyete ñanagoro orga koy kana delajo haalamo yo sawro jungo neɗɗo medda konga fuye ikanga ce tege furake bamananke naya isigi gellajo haalnamo o wañi ɓe ngari e meɗen o wala en somi wawi ndeɗo wolde mi hokkamo bomir e kangi kewɗo manange fama konga fuye ika andeme ma jugu nane be anga yoroyna sisa bafe ka cinya ika ande mola fofa may kuñaka kumambe kananke oy mi haalama o nani haalamada na baraka gelen kosebe kananke oy unun tiidi de o kuma ka so kini sen sanangolo ñini nga jam oy nde ballamo koyngal puccu ñaamal kornal muɗum oy nere no oyi nden ko heddi ko an hoore ma andandu tufando mbiɗa kalanke ana hilna ɗum ɗo no mbiɗa mbiɗa keɓete caggal wuro ɗo
ko ɗum woni wañɓe warɓe leydi meɗen ndi en mbaawi ɗum yiite nge e ñaaki ɗi kalkiɓe furu wonko honti e meɗen kedde maɓɓe fuu dogi ɗum ka weli kam sane ɗum ka weli kam sane ɓamananke ini ce sisan koni ika bara an yana ini ce ay wannan isigiya ɓamananke ika bara an yana kusabe ini ce mba sisan fama ne bɛ sira ɲini fɛ ne bɛ taa bamananke i bɛ to ne ka faso muso bɛ d'i ma ne ka den don fama n ka sira ka gɛlɛn kojugu ni n seginna ni ye fɛn o fɛn diyan n b'o minɛ bamanan min faami nka baara a tora kelen ne ka muso fitinin den a ma sɔrɔ i bɛ fɛɛrɛ kɛ walasa den a ka sɔrɔ faama o ka gɛlɛn kosɛbɛ dɛ ne tɛ se o la bamanankɛ a lajɛ n b'a lajɛ Jamal Kanang. Anani Kasam. Nyanankoro Kosam. Annodi kamna? O gorko ana sawruma omo yidi lamdade ma ñanankoro fo jamanatigi muso faama ko ko ngi furakɛ nka a ka gɛlɛn kosɛbɛ dɛ o wey golle o anatidi ona biida Mike an jonkomi awa fewti jango johon ñanankoro sini beta
Dani mari ke kana ni marfa kana ko ba janga zamje salosa gilba janga nyozo kana me somade wuli me mi nyangoro nyini afara ne ka fe mi ga saka hotel gomele blé ani tusokoro blé ngo ke kanga kolongala son nyo ke ka son koti ma ke nyangoro fa o bikke cheli muso bay Dani mari kirganje Adun. Jam iri. An ce fama. Mana wari hatu. Bamananke. Akeradi. Fama ne mako bira. Ima yata fon. Afo. Fama. Ne dombi gasila. Ni ma kan ka kɛ ka bamandenw kuma bɔ ne do sabu n ye bamanan tɛnɛ tiɲɛ nka faama n na n tɛ deli la dɛ n na n bɛ i kan fa Ɲɛnakɔrɔ a kɛra di a fɔ faama
ne kali nyanauna kan kali bulundawla kan kali sula ngomedu e jigyakro ki muso frake nga fama nega kulisi jalatlalana oye munye Nyanankoro Mundo ne bini muso kan Atu Ajabe donna Warga Amina Oh Ya Dima Aita Kanange acu ake. Mimi njaa Jaha Immo kananke gorko ɓameren goto wari ana ardini worɓe ɗiɗon ɓen wonko jogi min tefi fu darnudemo min donki ɗumne wonko o jogi so ga o fayi o tawan kam ɗo ya
Ini tile fila kɛ n'i ye turu ye sanfɛ hɛrɛ tɛ dugukolo ma ne bɛ n den de yɔrɔ ɲini ne y'a sɔrɔ aw fɛ yan a ka yɔrɔ yɛrɛ na n'aw ma yɔrɔ yɛrɛ na n bɛ taa tugu a la k'i to sa. ne ka tɔgɔ urumaboli ne ye faama don a kɛra di i bɛ bɔ i ka yɔrɔ kana kuma jugu fɔ ne ma i ye kuma min fɔ kana fɔ tun. ne bafin jara k'a to k'a nɔ i t'o ye i t'o mɛn wa n ma dɔn ko tigɛ o la quoi. i ka den ɲɛkɔrɔ a tɛmɛna an fɛ yan n t'a yɔrɔ f'i ye a ye mago caman ɲɛ ne ma bamanankɛ ni tasuma b'i ka da kɔnɔ a bila n ka dugu la. wa n b'aw ko tigɛ n t'aw to yen bilen koyi. na kɛbɛ. Kola ye bɛ n dɔn. Ayi. Fulu cɛ kun dɔrɔ kɔ den mun b'a kɛ cɛ kun dɔrɔ kɔ ka fa bolo ta ka fa bolo ta kolokana ni kini ta e de bɛ duguma kodɔn e de bɛ sanfɛ kodɔn wo kɔnɔ fɛn e de b'a dɔn kolokana e cɛ bɛ baatɔ ne bɛ fiɲɛ tigɛ bɛ jalakala kolokana ni wuli i ka ɲamaden yɔrɔ ɲini. Il a dit, il y a un vrai qui est sorti, la Kenny. Qui est?
Ani bara. Baralabe. Ani bara. Baralabe. Nelma fa. Oi, Kodri. Na dodo kan wanga misa. Ko commotion. Kelekeleji abe ma nani kibla dunna bata ma dun kelekeleji de ma dun ka ko bala ka zara mseche ka babaja ko zara mseche bla masako nya jigi mana ne jigile na do su mana do ko jala ba ko jala ta kuna dabla jala ba ko jala ta kuna dabla bla masako nya jigi kada ka bin namna Soma? Ah? Yo njera bi. Oye nyumanye? Ngoro mandi dere. Bama de beti ka jinyu. Do ke kore. Do ke kanai. Do ke sai. Femo mene somana. O kame sai ku. Ne soma. Ne fosa kuma kula. Muga sa kuma kula. Ne rabi sala. Denga bonena. Ko be kuma ko tien. Ne soma wuli mo no fe. Ni ya yoro ma kutike. Ne wuli fe. Kwaka? Ninda shokarba se black mo bina. Kwaka? Nini sudamo na. Ama kutike. Ngoro jeni. Ye kya fore. Angala na koro. Mama ko kabo kya. Amo tikita kya. Angala na te bwanoro. Soma. Aderanye. Ere wuli. Kana anjera ya. Kana ni mafo. Soma faso kumana. Adaranye. Komoko. Adaranye fokateme ere yele. Ngadi mise unya fo choyo ya mi. Uye chia fuye. Ika sama fa mugu. Kana chia sonzala. Ni shia sema chori. Soma atadu mada fadara. Ngora oye
den n'o ye ɲankɔrɔ ye den ŋwansan tɛ n k'o kɛ bafin o wulila a nɔfɛ bɛlɛdugu jijeni a n'a ka kolonkala n'i taara a nɔfɛ yen n ko bɛɛ ɲɛna den y'o fa bɛɛ ɲɛna o kɛra koyi kɔmɔ k'an kisi kɔmɔ k'an tɛŋa o de y'a to ne soma wulila k'a ɲini n'a donna sankolo wolonwula la ne soma bi tu a m'a don dugumakolo wolonwula la ne bi tu n'a donna dugumɛnɛ so kɔnɔ ne bi tu ni y'a ye n bɛ kɔrɔtigɛ k'a kun tigɛ ne na kun ye min kɔmɔ k'an kisi kɔmɔ k'an tɛŋa soma san dɔ fin bɛ a ji ma bɛn ban ɔhɔ balabe n y'o mɛn nka n bɛ kuma kelen f'i ye bamanankan la ne soma ɲankɔrɔ n'a kɛra murukisɛ ye ne soma y'a kala ye muru da ja o ja balabila a tɛ ka kala siɲɛ fiyewu bɔ samata bɛɛ y'a dɔn bɔ tɛ se samata tigi fo ka ne man ka na tile kelen ɲa sɔnsɔn ma la dɔn k'i to sa la ka sa la ko dɔn k'e to kalo la ka kalo la ko dɔn ka den to a ba kɔnɔ k'o cɛya dɔn musoya dɔn n'i ko i bɛ kasi i ka kasi sɔrɔbugutoro kasi ko la n'a cɛjɛ ka waramasa ko don o kasi la o ye jɔnabila kɛ ba ko n'a ɲɛ muso bɛ berenin ta bɛ ka taa kwaji la baga ye yugu bɔ se kan kulo n k'i kulo k'a mɛn sa dɛ n'i ko i bɛ kasi i ka kasi nagaɲɔgɔn kasi ko la o numu balakɛ i ka waramasa n'o kun do sa ɲama n y'a kulo k'a mɛn tigi fo ka ne maga i kana ko dɔn a den to a ba ko kɔmɔdenw ka kundi fɛ jintigiw ko k'i gwɛjɛ bila masa ko ɲajigi n'a m'i ja ani biri siyaka sanga miyɛ yasa mankan don dugukolo mankan don maa m'o tɔ man ka na tilegilaja sunsun mana dɔn k'i to saya kɔnɔ ka sango dɔn k'e to kalo la ka kaloko dɔn ka den to a ba kɔnɔ o cɛya n'o musoya
e nana mun kɛ ne bɛ fancinin de ɲini nka yanni n ko ye n bɛ fɛ ka taa bɔnko ji la yan de don wa yan dɛ maa tɛ taa bɔnko ji la jitigi filɛ i ka taa ji ɲini a fɛ Tigalam. Yo. Uwe, uji maga. Tigo dimire dina don. Oh. Dengar? Nangata. Atu. Thank you. Wa? Naam. Bongo ji mbe bɔyɔrɔ jumɛn? Sabu anw ye fila jamana cɛ ci fo ka n'an se yan anw ma ji ye fan si fɛ. Nde. Bongo ji ni kulu magama. Kabiri kulu magama. Juli kolon diga. A juli be kolon na. Awa. Ne kija. Atija. Atija. Ni ko tɛ ji sɔrɔ cogo wɛrɛ bɛ an na. Ji sɔrɔ cogo wɛrɛ b'a bolo. Ɔhɔ. A bɛ cogo min na. A bɛ taa fila. An bɛ tasuma k'a la. Sisi bɛ bɔ. N'a ji ma jɔra ma. An bɛ sanfɛ maa deli. Duguma maa deli. Duguma fununi. Sanfɛla fununi. U bɛ don ɲɔgɔn na. U bɛ taa sanfɛ. U bɛ kɛ sisi ye. Kosɛbɛ. U bɛ taa dulu ye. Fiɲɛ kalama dɔn o cɛ. K'a yɛlɛma. U bɛ kɛ ji suma ye. K'a suri an kan. Wa n'aw sara k'aw ban maa minnu bɛna fɔ kɔ olu bɛna kɛ cogo di? Dabali di ban. A bɛ da gɛlɛya dabali di ban diɲɛ na. I fa ni tɔgɔ di? Jigi. Jigi wa? Jigi jara wa? An ka maa sababa don. Nyangoro. E ye ne jigi fɛ bi o kɛ mɛ ne ma nisɔndiyaba ye dantɛ nisɔndiya min na. Ne jigi. Ne bɛ barika da ɲamaw ye ka barika da n baso ye. Bari
Nyangoro alna ya sɔrɔ ne yɛrɛ jigi ni e sara bi an ka bulonna mara datugu koyi Nyangoro ye muso garijɛgɛlen don kalo yelen don denkɛ don nangamaden don den a dolo ka bon Nyangoro ne jigi ne ɲɛ bɛ fɛn min na ne o tɛ hɛrɛ ye bamanan ma dɛ bamanan a dulon bɛ fɛn min na bi fɛlɛmɔnɔ don nka nenkɛ ni kuma kelen b'i ye I k'o t'i kɔnɔ komi kirisi kaa bamanan yɛrɛ tonso n'a barajuru kabi tile bɔrɔ diɲɛ kununko fɔ ka n'a bila bi la jarakala don kabi kumajan danga bɛ anw faso kɔnɔ ne ye o ɲɛ ɲini ka taa dɛsɛ o la e dun ka waati a surunyana ne ɲɛ tɛ fɛn na n kɔfɛ n'o bɛna kun don o kɔnɔguwa bɛ n na surɔ fɛn ye kaba muranga cɛci fɛn ye ma ka n'i jɔ n na a ko jigi n ko a ko gɛlɛya min ye n'a bɛna bamanan kun kan gɛlɛya in a bɛna tɛmɛ k'e faso to a cogo la n ye jigida yɔrɔnin sɔrɔ o sigo kelen a nana fɔ n ye ko jigi a ko aw mɔdenw olu bɛna yɛlɛma bolo kura la k'u kɛ jɔn ye ka bamanan lagosi nka ko bilen o bilen a kɔrɔ de b'a ja o bɛna kɛ sinsin mere ye bamanan na n nara a la n'o kɛra bamanan na bɛɛ ɲɛ bɛna bɔ a fɛ n nalen b'a la maa bi sa k'a sɔrɔ I ma ban ɲɛnɛmana ani saya firanjɛ o ye toden ye I mana dɔ ta dɔ kɔ bɛ bɔ ne fɛn min ye ne ni I fa fara n bila ni ɲɔgɔn suma don dɔ la ne taara n sigi an fa kɛrɛfɛ n ko baba a ko n ko komi ko gindo a ye se ka bɔ ye wa walasa bɛɛ n'a nafa sɔrɔ ne y'o fɔ tuma min na I mɔkɛ a fɔra ka wuli ka don so kɔnɔ a bɔra ni min ye kɔrɛ kama don ne y'a ye tuma min na tasuma wulila ne ɲɛ ka balawu ne ma foyi ye o kɔ ni dibi tɛ o de y'a to ne nana yan maa min b'o kalamu o y'i ba ye ni nana fɛn min bɛ ne fɛ yan o kɔrɛ kama kelen don ne b'o d'i ma a tɛnɛ tiɲɛ mɛn wa a tɛnɛ tiɲɛ tɛ wa n t'o dɔn koyi Bayani ma yɛrɛ kun ye fɛn dɔ di ne ma ko ne k'a di a diyara n ye I tɛ nin yiro dɛ nin ye kɔrɔ ɲɛlen de ye taa
to ko ne kata ko ne kamata kana Adere. Allora. Aduna. Kwara kama ni ibita na ka ki fa kunbe ni fe mi mora kola e no shino mari akaje nyena mari segala ni mari fakana ko wala ma ani fakana wala ma ko ma jangan dem sa salo jiba jangan yo kana Puli kata. Tuan, metak. Ngramzo kanata naya mata rote ngramzo ngwi kanata sa mata rote yenye ngramzo kanake no fi ga bile ayi na be sala safara abadi gura luci na be kara trafa Fatia. Atu. Ichonga ta. Nene fata ni matati nyina bo. Atu. Ibe honna. Nin den kuma ra ibadam. Ibe makuno bayani fi. Sabara wala wala duguma ko wala wala fami mo no je e mo banga ko je kina mari wala ma ali wala ma na mrabuso me ya fi kana ta para kodo anga sa fa fara wo pai ngono
Baka. Mari. Langaji. Kuna baba. Nabe tibile babo. Jekai. Dari mai. Ma wuli jakuma na a bɛ dugu kɔrɔ kasigi ne tontigi sɔma maa min bɛ se ka ne kunbɛn o ye su ye. Minnu fɛ kana ayi ni sɔgɔma kunun ko i ɲɛnama kunun ka bi i ye su ye hali ni su don o t'i foli bali sabu nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka jɔ kɛnɛ kelen kan ka kuma minɛ ɲɔgɔn da den ni faya la hakili la cɛ wɛrɛ kɔni den tɛ k'a sɔrɔ i b'i ba kɔnɔ ne den kun ye nka bi i kɛ su ye su tɛ nin den fɛn min jɔrɔ tun bɛ n na o banna o tun ye ɲamadenya ye sabu bamanan yɛrɛ bɛ siran fɛn min ɲɛ o ye malo ye ani faden kuma n'o tɛ saya kɔni ye bamanankɛ tɔgɔlamuru ye yanni n ka sa n bɛ fɛ i ka n fagakun fɔ n ye. i n'i fagakun dɔn dɛ ni tɔgɔ y'i dun k'i ban k'i to ten surukuw ni tumuw ye tuma min na e n'i fagakun dɔn. o tuma a to n ka n labɛn ne ma ɲɛ fali kɔ sabu sa folo o tɛ saba ɲɔgɔn bɔ nka sadini mana mɛn ka mɛn don dɔ a na saba ɲɔgɔn bɔ. A to n ka labɛn n ka sa i n'a fɔ jara yɛrɛ wolo bɛ sa cogo min. I labɛn n ka taa k'i kan. I mɔkɛw ye ne bila domaya fanfan kɔnɔ n ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka ne kɛ tiɲɛnikɛminɛn ye ka n dɛmɛ sira kɛ tomo ye ani bureɲaraka ne ye n ba ko jarala ye nka bi a bako sera a dan na sabu i ka yaada langolo dama tɛmɛna hadamadenw ka juguya ani tɔɲɔni dama tɛmɛna o kama ne bɛ taa nka e soma n tɛ n kɔ don i la sabu minnu y'u ka dɔnni kɛ kojugukɛla ye ani tɔɲɔni e ye olu dɔ ye